an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoni la sewtoma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nazara san kalo sabanan marisi kalo don bi o tile 16 ye jate la san kalo sabanan don 2022 san farafingalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye sunkalomakɔnɔ ye an b'a lɔn k'a fɔ bi o tile 14 ye jate la san kalo 8 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wula k'a fɔ Kɔnɔbugu ale ni Segu cɛ wulikajɔ kɛba dɔw ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin an b'a lɔn k'a fɔ ka sira tigɛ maaw ɲɛ o kɛra so ye maa dɔ n'i tora ko senfɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na wulikajɔw bilama o kumaw cayalen bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ jadewala tigilamaw k'u b'a la ka ye yɔrɔ caman na bi na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la min ye gɛlɛya minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu b'an ka jamana sɔrɔ bi na n'o dɔ ye kuranko ye min ye ka dɔ k'a fɔ jamana kɛlen bɛ ka wulikajɔ minnu k'o ko kama minisiri sababujan olu b'u ka sira don ko senfɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi basigi lafiya bɛ se ka sabati cogo jumɛn de la an ka jamana kɔnɔ na o ye faraɲɔgɔnbaw ye bi minnu bɛ bi n'i y'a sɔrɔ hakilaw bɛ ka sira minɛ an ka jamana kɔnɔ na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a dɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ basigibaliya ye an ka jamana kɔnɔ na nin waati laban ninnu na a yirala k'a fɔ bi fɛn o fɛn basigi kɔni tiɲɛna ka ko kɔni a b'a la ka taa gɛlɛya ale bolo kan k'o sababu kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ na o waati kelen kɔnɔ na dɔw fana bɛ ka dɔn k'a fɔ olu bɛ ka siratigɛw ka se k'olu bolo da yɔrɔ ni yɔrɔ bi min ye basigibaliya yɛrɛ ye ka se ka walangada an ka jamana kɔnɔ na o kɛra so i ka dɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ Segu ale marabolo kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɔ Segu ni Kɔnɔbugu ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ kɛbaaw k'i ka dɔn olu ye wulikajɔ kɛ ni ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma i y'a se ka nin période d'a ma an balimakɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye ka dɔn k'a fɔ an cakɛ ɲɔgɔn ye ka bɔ Kɔnɔbugu ale b'an bolo nɛgɛ nin waati na an balimakɛ i ni ɲankuma. An y'a mɛn i la kɔri baasi foyi tɛ yen. Baasi foyi t'an na an balimakɛ i tɔgɔ ni jamu ni e yɛrɛ jɔnni. Ne tɔgɔ ye Adama Tesuge caman bɛ n dɔn ka dɔ Fama walima Baba ne ye arajo kumasentigi ye Kɔnɔbugu arajo sigitolu la. Baba an ye kunnafoni sɔrɔ ko wulikajɔ kɛbaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya k'u ye sira tigɛ maaw ɲɛ aw ka mara kɔnɔ na Segu ni Kɔnɔbugu cɛ a ko kɛra cogo di. Awa i y'a fɔ cogo min na tiɲɛ don o wale in kɛra kari don kari ye Kɔnɔbugu sugu ye awa Barawuli cercle ye commune 11 commune min bɛ wele ko Sanando awa ale commune sɔrɔli sira ye n'i bɔra Zanbugu Kɔnɔbugu ni Zanbugu cɛ Segu sira la kilo 40 awa sira bɛ fara yen nɔ n'i ɲɛsinnen don Segu ma i kini fɛ awa n'i bɔtɔ don Segu ka taa Bamakɔ n'i sera Zanbugu kilo 40 sira bɛ fara yen numan fɛ awa n'i farala Zanbugu i bɛ se dugu fɔlɔ min na o ye Jɔfɔrɔngɔ ye awa n'i bɔra Jɔfɔrɔngɔ i bɛna ka na se Kɔni awa n'i tɛmɛn'o kan i bɛ se Tomi ka sɔrɔ ka taa Sanando la o kuma ka taa Tisala awa Tisala tɔgɔdenw de nana Kɔnɔbugu sugu jɔ olu bɛ bɔ joona awa olu ka sugu bɛ wo kabi Lazarata sugu wele Kɔnɔbugu kari sisan n'u bɛ taa so awa u kɛlen ka sira bila Zanbugu ka na tɛmɛ Jɔfɔrɔngɔ kan awa ne k'u kunda Kɔni kan bingannikɛlaw de sira de taa u ɲɛ awa jama bɛ taa maa 7 Baɲango la o maa 7 n'u kɛlen ka mobilitigi ninnu lajɔ sa n'o ye sugudenw ye u y'u ka wariw bɔ u kun u ye dɔw ka o kumana telefɔniw bɔ u kun o binganni wale b'u bolo senna tuma min na an balimakɛ dɔ bɛ o tɔgɔ ye ko Alu o jamu ye Tarawele ale yɛrɛ bɛ bɔ dugu la ko Segiba o Segiba in fana filɛ nin ye Tisala yɛrɛ kɛrɛfɛ kilo 3 Baɲango ala y'a kɛ ale solilen kun don ka taa ci la Segu awa ale kun bɛ moto la a b'a kelen na donso denmisɛn dɔw fatiɲɛ b'a bolo n'o ye marifa ye o lasasi in dulonnen kun don ale la ale bɔtɔ Segu Lazarata in fɛ ale de nana ka na s'u ma k'a sɔrɔ u bɛ nin bingali wale in kan ka bolo da o kɛ k'ale ye sa u y'a ɲini a fɛ k'a ka jɔ awa a bɛna jɔ waati min na n'u ye marifa dulonnen ye a la u ye mugu ci ale la ale de sababu sɔrɔlen fɛ ale sara o kuma na ka bɔ kɔni kɛra sa u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen cira ka nɔɔni ɲɔgɔn na u wulili ala kɔni y'a kɛ maa 2 minɛn'u na maa 2 minnu minɛn'u na sigida mɔgɔw kɔni ye awa pakobilaw kun dɔɔni
o do ere pasa tigera do jugina ka uma fa o ala ko ni yake sawi chefini taba wele ka bo segu gendarmerie la olu nana kana mafla nu mine nu jugine do kata nu segu anga kibaru laba minano soro e ka fo jugine tale segu awanga chefini taba no gendarme yo lu ere taranu e to so la ulu se ka fraka tuya mina ka kulu mara ma fendigu te masu ya were te pingani kala ute do ni nda chien foloi slana ngere te awa sabana ngere te o to frongo ngere utella kana politiki dem semva e dawda kulubali o be samla panyangu onanywa na tamado pekera parole mara kono ya magalabana bi ma be se ka fen jumende fo bi sango ni mara nun kona la ni wali anu wuli ka job se ka chiko mena ka dabla ewa mi woni mara ngere yi no parole para ya manifika tahrime ganime bi soro su jo indela kabe sena ma pa keta were ka to mawgulu komunu mitanda mandala o soro ere o lala awa bita e parole cercle be sugue kono buye kari parole ndene tarata e kono timini wal ma bita e maraga kungu araba e tisala sugue ala misa e tamani awa juma e somo sibiri zambuye ape doa e kata bongo de doa de jodro naso ngani ne kamo ona kera ka ko sanga ni wati be o doa dola mo de bita ti o luka srala demba ya tiki naso ngani na unda bi go manifi bi fa o e gwele apai o kosa ida kesini tabo ko de mumbi mobile plasra awa ko nunga sa ko so be pebi ke manan na kana ko tugu dobi ma ngon mi se ga mine fo e ka fo fere u de ka ke mi se ka tu ai wa fe mi la kana ya se sabati tugu mina ya sa demba ya tiki na so ngoni na u se ma ko tugu mina ko para ko kumu ko dana kulubali ambalona ka fo ni tuye anchaga nyagon ye kado fo ma ga boko no bugwa fora tugo na mbe dugo ke gele mi bi ni ya soro no e ma soro ni sefe yarabia la ni nywane mumbe sinabi uga wulika joke ni nanywana ukaseka fusira dana be dugo ke ala ka keti nambura ye malide munumbe jamana ko kankere na kuno wari ulu bilama mali gele mi banga jamana ko na be ulu ba fletch ko di anga malide dawlame angon be se ka afonyana population be ala ko be maliko parce que ba do kante filila anten kalu bon nyemgo tuwa ka mena numba fo fama u beta mais jamano betoy e régime beta jamano betoy anwo ani yam population o de be an hakilla geleate ani mache gelea masuriya ka do ani ma mali fana be degumina abeka ambalema ko do waro iwari on fana degu jamano be de sogi sogi do nyona jamano be de ka soro fana be nyona deguminde do adegute ankelinka anga yelila ananga menina adegube yanfanaka an munu be kokan aw kuma chugo be seka an lakana aw ka kuma fo chugo do malila abe an lakana aw ka kuma fo chugo do mali kono abe gele ba de se an ma aw dun ka laɲini te gele kan soro an gona an be do de ke halibi ka do ke mali ye aya ka do ke jamana munu ye an accueil aya ni an banga dahiri me soro ya no aya be be se ka nu che chugo mina fitna min be unu ɲɔgɔn cɛ ala ka a fitna faga n'a fɔ premier ministre de b'a fɔ chugo mina ko c'est la même famille et c'est une bruit passagère an b'a ɲini ala fɛ a bruit min b'u ni ɲɔgɔn cɛ a ka kɔn ka tɛmɛ joona an bɛɛ ka hɛrɛ kɔnɔna na an fana an b'o sira de kan an bɛ ivoirien labonya an b'u wala batu fana ngalon ma ɲuba ma ni ye ne yɛrɛ kelen yen kan n b'a fɔ ivoirien faamaw yɛrɛ b'a anw bonya ka tɛmɛ mali faamaw yɛrɛ kan parce que ivoire faso min na ni e bɛ taa yen n'u m'a fɔ ka carte conseiller ko a ma valable mali kɔnɔ u b'a fɔ k'u bɛ carte de vaccination ta ɔ Côte d'Ivoire y'u o to a ɲini ko bɛɛ la mais waati dɔ ni ko yɛlɛmana ko wɛrɛ bɛ kɛ n'o tɛ an ni ivoirien tɛ problème tɛ yen mali minnu fana minnu bɛ yan n'a fɔra k'a fɔ ko dɔ y'a sɔrɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ka sɛgɛsɛgɛ a 80% i bɛ taa sɔrɔ a défaut bɛ anw yɛrɛ de la sinon ivoirien ta waati dɔ mɔgɔ dɔ nana yan k'ale ye président ye mali kɔnɔ an m'ale kɔni ɲɛma deli k'a ye walayi ne tɛ kɛ ɲini dɔn an sen t'a la bi an sen t'a la sini an 16e kɔni sen t'a la dɛ ne m'a fɔ maliyɛn bɛɛ dɛ n ko an 16e an sen t'a la bi an sen t'a la sini ka bɔ yan fo Burusi kɔnɔ an sen t'a la i y'a faamu an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini mali i tɛ se ka mali président k'i to jamana wɛrɛ i bɛ taa mali kɔnɔ maliyɛn de b'i wute k'a fɔ ko i bɛ na jamana wɛrɛ ko i ye mali président ye ni maliyɛn ni fa tɛ maliyɛn min na i bɛ se k'o faamu cogo di an tɛ se k'o faamu an balona ka fɔ ni tun ye malide dɔw kan ye kulu min bɛ n'i y'a sɔrɔ o conseil ye kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn ka fɔ jamana kɔkan na maliden minnu bɛ olu ka koɲɛ ɲɛnabɔli kama o cɛban bɛ yen Hamid Jawara ale yɛrɛ b'a ka tila di an ka lamɛn. conseil bɛnnen don a bɛ baara kɛ ni bɛɛ de ye fɛn fɛn bɛ ni maliden de conseil bɛ baara kɛ n'a bɛɛ ye an ka baara fana a tɛ dan mɔgɔ kelen ma k'a fɔ n ye nin ye nin tɛ nin et puis an ka baara section 140 ani section 5 de b'an bolo yan dugu belebeleba si tɛ ni conseil bureau tɛ o dugu si tɛ Abidjan kɔnɔ Côte d'Ivoire bɛɛ kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'i taara i bɛ conseil bureau sɔrɔ yen o bɛɛ ye k'a pour que ka baara nɔgɔya maliyɛn bolo an ka n'i ye problème sɔrɔ yɔrɔ min i bɛ se ka t'i ɲɛsin yɔrɔ min
ti kun ko fo kon ko ka bara folo de ori an fɛn bɛ a bɛɛ ka patience ta i patiente parce que ka muɲu ni nana jamana kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ mais surtout jamana min y'i ta comme a den ni jamana y'i ta comme a den fana ka kan ka kɛ jamanaden de i k'a dɔn jamana ni ka jamana bɛɛ de ye kelen ye foyi man ka kɛ ni hɛrɛ dɔn i bɛ min k'i ka so i b'o ɲɔgɔn de kɛ yan i bɛ dɔ yɛrɛ fara yan ta kan pour que parce que u kɛra jatigi ɲuman ye n'o kɛra jatigi ɲuman ye sara t'o la maa si tɛ se k'o sara fo ni ala yɛrɛ tɛ carte ɲini ko i y'a dɔn mission nana yan o kuma fɔra ye ministre si ma na yan ni carte ɲini kuma ma f'i ye premier ministre si ma na yan ni carte ɲini kuma ma f'i ye donc o kɔni ye fɛn dɔ de ye an b'a fɔ chaque fois hakili jigi de don ni ala y'a latigɛ tuma min je pense a bɛna kɛ o wagati de parce que o tun y'a fɔ a ma dan 4 mois bon mɔgɔ si t'o dan don tugun ala dɔn an kɔni bɛ ala deli patience ka jiri mɔgɔ bɛɛ bolo an ka ɲɔgɔn faamuya bɛɛ k'i bolo di an ka ɲɔgɔn minɛ ne bɛ min fɔ maliyɛn o de dɔn maliyɛn bɛɛ ka patience ta an ka ɲɔgɔn minɛ an bɛ baara min na baara fitinin kɛ et puis yɛrɛ sɔrɔ fana ye ko dɔ de ye ni yɔrɔ sɔrɔ o ɲɔgɔn tɛ o sara tɛ maa si bolo donc yɔrɔ sɔrɔ ye baara gɛlɛman de ye a tɛ yan n'i ma gɛlɛya ta fɛn o fɛn jamana tɛ diɲɛ na ni a kɛra jamanaba ye n'a ma gɛlɛya sɔrɔ o jamana si tɛ donc an fana hakili b'a la an ka jamana nin bɛna kɛ sababu ye k'a yɛrɛ sɔrɔ malidenw bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ donc an bɛ président Goïta fo an bɛ Choguel Maïga n'a ka gouvernement fo an bɛ maliyɛn bɛɛ fo min bɛ yan min bɛ Bamako min bɛ Côte d'Ivoire an bɛ an foli bɛ se bɛɛ ma bɛɛ ka patience ta an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka kɛ kulu kelen ye embargo ko parce que ne delila ka min fɔ fɔlɔ delila k'a fɔ n ko CEDEAO mɔgɔ si t'a la ni intérêt b'i bolo embargo nin na embargo nin tɛ mɔgɔ si ka intérêt ye donc an ka sigi ka kuma ka embargo nin bɔ Mali kun na ni embargo bɔra Mali kun na a bɔra bɛɛ de kun na Mali kelen tɔ an bɛɛ de don hali minnu ma embargo ma k'i kun na a bɛ bɛɛ kun na parce que i kan ka dɔrɔmɛ 2 sɔrɔ ka taa yɔrɔ dɔ fɛ n'o ma sɔrɔ o y'i ka embargo de donc embargo bɛ bɛɛ kan an bɛ ala deli embargo nin ka wuli ka bɔ Mali kan an bɛ dugawu kɛ maliden minnu bɛ jamana kɔ kan na kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔnɔwari jamana kɔnɔ u y'a fɔ cogo min na min embargo in ka se ka wuli ka bɔ an ka jamana sen na n'an bɔra ye Dar Salamukaw fɛ min i ka dɔn k'a fɔ kuran o cakɛyɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ kuran ko ka tun ye gɛlɛya dɔw lase dɔgɔ fana ye tɛmɛnen in na o min kɛra min i ka dɔn k'a fɔ kuran baarakɛla minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya EDEM an balana k'a fɔ ɲɛmaa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Umaru Jara ye ale y'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Bon, heureusement centrale m'a touché parce que incendie déclaré le an ka mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ yan olu ye mesures conservatoires ta pour que ka se ka an ka centrale lakana ka centrale bɔ réseau kan complètement ka centrale yɛrɛ jɔ. Donc an ka centrale m'a touché a sera an ka baarakɛminɛn minnu ma an bɛ branchement kɛ ni minɛn minnu ye ani an b'an ka réseau extension kɛ ni minɛn minnu ye ani an ka transformateur dɔ mɔgɔ fila banana mɔgɔ fila fɔlɔ minnu ye incendie ye n'olu y'a essayé ka incendie kunbɛn olu fila banana kelen bɛ hôpital la mais kelen b'an bolo observation na yan non an ka centrale m'a touché perturbation fitinin bɛ se ka kɛ parce que an bɛ réseau reconfiguré mais a tɛ na ni gɛlɛya wɛrɛ ye courant dili ko la. an balana k'a fɔ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka jasira bonya ka tɛmɛ masiba kan o hukumu kelen kɔnɔ min ka dɔn k'a fɔ bi bi na gɛlɛyaw an ka jamana kɔnɔ na n'a ma ɲɛ k'a fɔ fanga bɛ baaraw la wulikajɔw ka kɛ ka se ka sigikafɔ dɔw kɛ ka kow ɲɛɲini sanko kuranko jamanadenw bɛ ka hami ni fɛn minnu ye bi an balana k'a fɔ ka se k'olu ka fara ɲɔgɔn kan ba ye ka hakililadenw ko kan minisiri saba olu bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka ɲɛfɔli kɛ n'i y'a sɔrɔ min y'an ka minisiri bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye bunadamadenw n'u bololafɛnw o lakana ni kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Dawuda Ali Mohamedin ka taa se ka dɔn k'a fɔ Modibo Keita fo ka na bila Amadu Keita la ninnu bɛɛ lajɛlen olu ye ka dɔn k'a fɔ hakilila di fɛɛrɛ jumɛn de bɛ bi n'i y'a sɔrɔ kan ka tigɛ an k'u lamɛn. Kasara caman bɛ to ka kɛ sisan a kɛra sanko fanfɛla ye n'u b'a fɔ o ma inondation a kɛra tasumako ye a kɛra fɛn o fɛn bɛ se ka na ni kasara ye a ka ca sisan don o don an b'a dɔ ye hali n'i y'a ye Dar Salam EDM tasuma taara yen nɔ a bɛ dɔgɔkun damadɔnin bɔ Garabali papier min nana signé an ka jɛkulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o ye ka formation dɔ sigi sen kan o b'a to an ka mɔgɔw bɛ u labɛn ka ɲɛ o bɛna kalan min b'a to an ka mɔgɔw bɛna kunnafoni caman sɔrɔ u b'u labɛn ka ni kasara ninnu kɔnɔ. Fɛn fɛn ye sigida ko ye o bɛ an concerné boloda kɛra dossier la bi pour que an ka se k'o baara kalan kɛ an ka jamana kɔnɔ ne hakili la o y'anw fɛ hɛrɛ de ye bi donc an y'a jira k'a fɔ an ka participer nin na bi ka an bolonɔ don a ko la an ka dɛmɛ min fɛ ka kɛ ko ye pour que a baara in ka se ka sɛbɛntiya a ka ɲɛ an nana o de kɛnɛ kan bi. dɔnniya minnu bɛ an ka mɔgɔw la an ka professeurs la an y'a fɔ cogo min na kɔlɔlɔw minnu bɛ sɔrɔ kɛlɛ kɔnɔ minnu bɛ sɔrɔ banako sira fɛ
minnu bɛ sɔrɔ hali wagati yɛlɛma ko sira fɛ jaw ni fɛngɛ ninnu dɔnniya minnu b'an ka mɔgɔw la k'o dɔnniya fara minnu ka baara yɛrɛ don n'o ye protection civile mɔgɔw ye k'o fara ɲɔgɔn kan k'u dɛmɛ yaasa ka o diplôme dɔw bila sen kan min b'a to u bɛ former u ka diplôme sɔrɔ olu don hali mɔgɔ dɔw fana bɛ se ka na ni kalan kɛ ka baara kɛ ka taa jamana fan o fan ni an mago b'u la o la u ka taa yɔrɔ la o y'an ka jɔyɔrɔ de ye ni projet in kɔnɔna la kɔni. An b'a lɔn k'a fɔ a fɔra cogo min na minisiri ninnu fɛ fɛn fɛn jamana ka ɲɛta ye ala k'a bila o sira kan n'an bɔra ye Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen wulikajɔba ka se ka sigi sen kan min ye ka dɔn k'a fɔ muso cɛsirilenba dɔ ale kɛlen bɛ ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan k'u ladon fɛɛrɛ balele bɛ se ka tigɛ cogo min na o hakilila minnu n'olu bɛ sen na ɲɔgɔn dɛmɛ waleya dɔ taara ka ɲɛ suma o min kɛra Binta b'a ɲɛfɔ an ye an ka Binta lamɛn. An nana bi ka na 8 mars de cérémonie kɛ yan muso minnu bɛ baara la yan n'u cɛsirilen bɛ ɲabɛri ka ɲataga la olu ka 8 mars de don comme an ye partenaire maw de an ye Bibi Sango dɔn Laji de fɛ a bɛ Laji adopté don min an y'o de ye réseau kan an kɛra Bibi ma an nana fɛ an kɛra partenaire ye a don ni bi cɛ ni fɛn fɛn bɛ kɛ ɲabɛri la a ma invité an bɛna participer an ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔ ni an bɛ dɔnw kɛ mais ni degun wɛrɛ bɛ yen min tɛ an bɛna ni min n'a y'o fɔ Batuli b'o fana ɲɛnabɔ dogo la parce que donc mɔgɔw bɛ min ye o ye kɛnɛ kanda de ye caman bɛ dogo la parce que denmisɛnnin ladon ma nɔgɔ denmisɛnnin ka ca banabagatɔw b'a la a bɛɛ b'a la a ma nɔgɔ quoi bi an nana ni malo farine ani sukaro ani kusi ni nɔnɔ de ne b'a ɲini Mali setigi bɛɛ fɛ u k'u kɔfilɛ fantanw na n'i y'a mɛn Mali hinɛ min b'a kɔnɔ o de y'a kɛ Mali ye ni hinɛ in banna dɔrɔn Mali ko bɛ ban faamaw ka hinɛ fantanw na o de bɛ jamana ɲataga sabati. An b'a lɔn k'a fɔ Binta y'a fɔ cogo min na Bibi min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o yɛrɛ ye ko in yɛrɛ ɲɛma ye kɔrɔfɔ dira ale yɛrɛ ma ale yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. O ye muso ka wuli k'u jɔ u kana tamaki cogo si la u kana sigi u kɔ cogo si la mɔgɔ ladonni na ni ko mɔgɔ ladonni den kelen tɛ dɛ mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yen musow bɛ yen den bɛ minnu bolo se t'u ye muso bɛɛ ka wuli k'i jɔ an ka baara kɛ n'an wɔsi ye an ka se ka denw ladon parce que mɔgɔ ɲumanw bɛ yen Fatumata Batuli Ɲane maa wele a ye n komɛ a nana a ye n dɛmɛ walahi a ye n dɛmɛ ne muso min suganti bi ko ye première la femme de l'année ne t'a dɔn a ka kuma fɔra n ye mais bi n taara la k'a fɔ n ka choix ma kɛ fu ye n taara la k'a fɔ a ka kan ni nin mérite ye a ma fɛn kɛ n ye mais a ye fɛn kɛ caman kɛ jamana in kɔnɔ muso wɛrɛw ye den wɛrɛw ye madame Sidibe Mori muso Nani Tunkara an b'a fɔ n b'a fɛ musow bɛɛ lajɛlen ka kɛ madame Aminata madame Awa Kulibali ɲɔgɔn ye Awa Kulibali baara kɛ télévision de la a ko ko ale b'a fɛ musow ka dɔn k'a fɔ k'olu de bɛ se ka ko kɛ musow bɛ se donc n bɛ dugawu kɛ n b'a ɲini musow bɛɛ lajɛlen fɛ a ye wuli a k'aw jɔ a ka kɛ Batuli Ɲane den ɲɔgɔnna ye n'o ye Fatumata ye ne ka jɔkɔrɔba muso a ko k'a sen bila n fana n bɛ to k'a fɔ ne b'a fɛ Mali setigiw ka se yan nɔ u k'a dɔn k'a fɔ k'an mago bɛ panneau solaire la muso kelen tɛ se k'a kɛ Mali setigiw k'a dɔn u k'a dɔn k'a fɔ ko wo b'an ka tɔw dɔw la muso kelen tɛ se k'o kɛ Mali setigiw k'a dɔn k'a fɔ den mago bɛ kanu na janto ani kanu a ka ni sanu ni wari ye k'u ka n'a bɔ an ye aw nana cogo min na olu fana ka na ala n'o kɛra an bɛ nisɔndiya sa an bɛ yɛlɛ an bɛ tɛgɛrɛ fɔ an yɛrɛ tuma bɛɛ. An b'a lɔn k'a fɔ Bibi y'a fɔ cogo min na ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdenw u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na n'an hakili tora ɲɔgɔn na dɔ bɛ dɔ la ɲini fɛn o bɛ ka sɔrɔ fɛnya kunba de ala k'a tila yakubaya n'an bɔra ye Mali kura ko musolakaw wulikajɔ jumɛn de kan ka kɛ a ko kɔnɔna na Bibi na n'i y'a sɔrɔ hakilila ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ bila sababa minɛ kɔnɔ na o ye fara ɲɔgɔnba ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ an ɲɛmaa ye Maimuna Jɔnkuda Danbele ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Jɛkulu dɔw de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko 8 mars hukumu kɔnɔna na an ka muso jɛkulu jɔyɔrɔ fɔ Mali kurako in na donc an ye o kuma de fɔ bi an y'a fɔ ko Mali kurako la muso jɛkulu jɔyɔrɔ bɛ yen nɔ wa u bɛ jɔyɔrɔ fa depuis 100 ans bi parce que kɛlɛ min kɛra ale ni gɛlɛya min donna Mali kan o gɛlɛya kɔnɔna y'a to autorité caman bɛ yen nɔ minnu ye état ka autorité ye olu tun tɛ an kɛrɛfɛ bilen an ka sigidaw la donc jɛkulu ninnu nana u n'an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ
y'an dɛmɛ olu ye ko caman dɔn an yɛrɛ ye ko caman dɔn parce que ka bɔ 2012 kana bila bila yɛlɛma caman donna jamana kɔnɔna ko la donc n'a fɔra k'an bɛ refondation fɔ a ka kan o autorité ninnu ka segin ka taga jamanadenw kɛrɛfɛ yaasa ka se k'u ka baara kɛ bibi na musojɛkulu bɛ se k'u dɛmɛ o la parce que musojɛkulu ye dɔnniya sɔrɔ wa ye expérience fɛnɛ sɔrɔ min b'a to jamanadenw dalen d'u la mun b'a to fɛnɛ olu bɛ se ka état dɛmɛ ka se ka jamanadenw ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen dɔn o laɲini bɛ se ka sabati parce que n'an bɛ Mali kura jɔ an bɛ se ka bɛɛ ɲininka i jɔyɔrɔ ye min ye mais pour que i ka se k'i jɔyɔrɔ fa a ka kan hakɛ dɔw fɛnɛ bɛ yen olu ka d'i ma yaasa i yɛrɛ ka se ka i yɛrɛ bɔ i yɛrɛ la donc musojɛkuluw bi u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ o ye jamana jɔyɔrɔ la mais u jɔyɔrɔ fɛnɛ bɛ se ka kɛ minnu bɛ fanga la bi ka olu hakili jigi ka wajibiya u kan u ka se ka musow ani musomaninw minnu bɛ hali an ka togodaw la minnu yɔrɔ ka jan kosɛbɛ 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 duguba kɔnɔnaw la an bɛ se ka olu ka laɲiniw n'u ka hakɛw sabati cogo di pour que bɛɛ lajɛlen sen ka don Mali kurako la. An balɔrɔ k'a fɔ Maimuna Jɔnkura Danbɛlɛ y'a fɔ cogo min na Mali kura min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ k'an bolo mana b'o nɔfɛ Ala k'a kɛ Mali ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ ka ɲɛtaa ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye lakanabaliya kɔni an ka jamana kɔnɔna na a bɛɛ fan ni fan min bɛ yen n'o jabajɛmɛ k'a dɔn k'a fɔ bi marayɔrɔ dɔw bɛ yen bi e ka dɔn olu jɔrɔlen bɛ waati dɔw la lakanabaw ye munumunu zalo kɛ ka bɔ yɔrɔ dɔw fɛ o kɛra ka dɔn k'a fɔ ka taa baara dɔw kɛ yɔrɔ dɔ la maa caman ye tɛgɛrɛw fɔ an bɛ dɔ bɛnɛ ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ lakanabaw y'u kɔ don ka taa yɔrɔ wɛrɛw la a kɛlen bɛ gɛlɛya o yɔrɔ caman na bi jariwala tigilamaw wulikɛjɔ bɛ ka taa ka ɲɛ suman ka waati kelen kɔnɔna na maa caman ka fɔ la bi yɔrɔ caman na o kundi ye nka bi kɔni o bɛ kɛnɛ ka ye pogo marabolo kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko nin waati ninnu kɔni kɔnɔna na ka taa se ɲɔnɔn kɔfɛla yɔrɔ dɔw ma ko dogo yɛrɛ t'a la kunungo k'e ka dɔn k'u délégation tɛmɛna an balɔdan k'a fɔ commune Torodakago n'o ye B6 ale marabolo yɔrɔ dɔw fɛ maa caman ka fɔ la k'u ma dogo yɛrɛ kan maaw to nɔgɔforow la musow ni cɛw an balɔdan k'a fɔ caman bɛ olu kɔni bolila ka segin ka na dugu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ bi wulikɛjɔ de ka se ka kɛ n'o tɛ nin yɔrɔ ninnu kɔni na i ka dɔn k'a fɔ an kun bɛ fɛn min kan n'an taara ten ko sɔmiya ɲinɛna ma k'a bɛ gɛlɛya dɛ Sebabugu ta min n'i y'a sɔrɔ n'o ye pogo marabolo ye n'a yirala k'a fɔ k'u tun ye dɔ kan nɛgɛ ka taa ni dɔ ye maa minnu kun taara k'olu sɔrɔla olu segira yaasa ka nin bɛɛ le prɛtikɛ d'a ma an balimakɛ dɔ b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan an balimakɛ e bɛ min bɔ pogo kunnafoni min b'an wele minimini na ɲɛsirabu cɛ fila minɛ nka u mɛ minɛ yɔrɔ kelen minɛ na kungo sira la a kun taara baro k'a terikɛ de fɛ Marakabugu a bɔtɔ Marabugu kana jariwale mɔgɔw kun y'a minɛ k'a fa Marabugu ni Sirababugu cɛ i n'a cɛ kelen minɛ Sirababugu i n'a cɛ kelen minɛ Kamana kun taara n'o cɛ fila ye ɲɛngoyi kelen minɛ yɔrɔ min na o y'o kɔni fɔ a ye u taara ni cɛ fila ye o tɛlen ni cɛ fila ye Kamanaka minɛ ne tile wolonwula o y'o bila Sirabakan tɔ kelen minɛ ne tile saba o n'o fana bila fo Sirababugu u y'u minɛ kelen kɛra tile wolonwula kelen kɛra tile saba u ye tɔ fila in bila ka kelen de faga wa u ye tɔ fila in bila u ye kelen minɛ yɔrɔ min na o y'o fɔ a ye u ye mun fɔ a ye bara ye u ye bara minɛ yɔrɔ min na o ye bara fɔ a ye u ye cɛ fila in bila a ka mara kɔnɔ bi basigi ni cogo di ye anw mara kan kɔnɔ basigi dɔɔni bɛ yen nka a bɛ komi n'a fɔ mɔgɔ ninnu n'u girinna sɔrɔsiw fɛ o bi dɔw mɔgɔw cɛra bi yɛlɛma t'u kɔnɔ o de bɛ k'i sɔrɔsiw ninnu kamana guwa dɔɔni parce que n'i nana e bɛna fɛn mun ɲini i t'a ye f'u bɛ don tu kɔnɔ e yɛrɛ fana bɛ yɔrɔ kelen minɛ t'o dɔn o kɔnɔ guwa de bɛ sɔrɔsiw minɛ dɔɔni parce que u bɛ se k'a fɔ k'u tɛ u b'a sɔrɔ u bɛ yen n'an tora tan nɔ yalima baaraw bɛna ɲɛ sɔmiyɛ kɔni nata in na maa bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ ko sɔmiyɛ bɛna se ka kɛ wa n'an tora nin kɔnɔ gɛlɛya de bɛ sɔmiyɛ na o baara k'a fɔ ko n'anw y'a bila u dala ta ni ko in nana nɔgɔya an tɛna ci kɛ parce que u baara k'o kuma de fɔ sa kɛrɛfɛ f'a k'i sɛgɛsɛgɛ de n'a mɛ sɛgɛsɛgɛ kɛ gɛlɛya bɛ don an na dɛ hali dɔɔni tɛ dɔw ko ko pogo marabolo kɔnɔ bi ko yen kɔni falen b'u la k'olu tɛ dogo la aw ka mara kɔnɔ o ye tiɲɛ ye wa ayi dogo kɔni taara dogo foyi taara i yɛrɛ dɔnbaa yɛrɛ b'a dɔn yɛrɛ a bɛna cɛ k'i k'i b'a fɔ k'a kɛra tan i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ nin ye karisa ye i tɛ k'a fɔ ne yɛrɛ ka nin fɛn mun yɛrɛ ka nin bɛɛ sa sɔrɔsiw bɛ se k'i dugumo n'a yɛlɛma don baara in na dugumo da don an na u bɛ yɔrɔ min na u bɛ se k'i dɔn k'a yiriw la k'a fɔ bɛɛ nin yɔrɔ in na komi yɛrɛ bɛrɛ jeli o ka kan kara yɛrɛ de o de ye damu de o de bɛ fɛn spécial de n'a kɛ hali ni ye fɛn faamu yɔrɔ dɔw bɛ yen i t'a dɔn fiyewu. an balɔdan k'a fɔ ni tun ye sera dɔ ye ka bɔ pogo marabolo kɔnɔna na a fɔra cogo min na fɛn bɛ fɔ an bɛ deli ka nin fɔ an ka jamana kɔnɔna na lakanabaw u ka wulikajɔ kɛ u ni sigida u ka fɛɛrɛ de kɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o tɛ tɛgɛrɛ caman bɛ ka fɔ bi yɔrɔ caman na maa caman bɛ kasi la dɛ maa caman bɛ minnu kamana kɔni bɛ bi gɛlɛya bɛ yen suma ma se ka sɛnɛ dɔw yɛrɛ ka jateminɛ la ko bi mankan ye sumaya fan caman fɛ k'e ka don u kun bɛ bɔ suma minnu nɔfɛ sumaw tɛ yen bilen cikɛyɔrɔ caman na caman bɛ k'a faamuya ten o de kama ko mankan wɛrɛ nɔgɔyalen don n'o tɛ ni sumako daminɛna e ka dɔn ko siga kɛlen t'a la fiyewu k'a fɔ k'u b'u kun bɔ tuguni an bɛ fɛn min fɔ wulikɛjɔw ka kɛ hali bi ka dɔ fara kɛtaw kan sanko mara ninnu kɔnɔna la basigi lafiya bɛ se ka na cogo min na n'an bɔra ye min ye lajɛrɛba dɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o sigira CCB la an b'a lɔn k'a fɔ o lajɛrɛ tɛ dɔ ye dɛ ka wulikɛjɔba jagokɛla misɛnw
fɛɛrɛ balele bɛ se ka tigɛ ka se ka jago yɛrɛ yakubaya cogo min na o kɛnɛ in kan musolaka dɔw ka taa se maa dɔw b'u ka sira di kɛnɛ in kan an k'u lamɛn. commerce détail de jama ka ca ka tɛmɛ Mali bɛɛ lajɛlen kan an jɔyɔrɔ fana ka bon jamana fana yiriwali la kosɛbɛ bureau kura min bɛna sigi bi u k'u cɛsiri baara fɛ u bɛ yan nɔ ka jagokɛlamisɛnninw k'olu ka hakɛw ɲini ka d'u ma donc o hakɛ ɲini a fɛn bɛɛ b'a la formation b'a la donc fɛn caman b'a la an bɛ yan nɔ de pour que k'olu laɲini k'o di olu ma. yɔrɔ détail tɛ jamana in kɔnɔ distribution tɛ se k'a ɲɛ cogo si la donc an ye mun f'u ye u ka bɛn sabati u ni ɲɔgɔn cɛ parce que adamadenw na aw jɛra surtout association kɔnɔna la a ma nɔgɔn bɛɛ n'i hakili don tuma dɔw hakili tɛ ɲɔgɔn faamu mais f'i ka muɲu i ka sabali aw ka ɲɔgɔn lamɛn donc an ye mun f'u ye parents bɛɛ tɔgɔ la bi k'a ɲini u fɛ u ka muɲu u ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ laɲini minnu b'u bolo pour que jamana bɛ se ka lafiya olu ka baara bɛ se ka yiriwa cogo min na vraiment k'o sira yir'u la bi ka o conseil d'u ma. an balɔnna k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye kɛnɛ yɛrɛ u y'a denfaya di ban ma o ye Jamil Bitar ye ale yɛrɛ kuma ta kɛnɛ kan ye min fɔ o filɛ. u bi tile min kɔrɔla la ko jamana y'a dɔnyaw ye ka tila k'a f'u ɲɛna tuguni k'u b'o cɛsiri min na u ka dɔ fara o cɛsiri kan k'a sababuya kɛ an bɛ degun min kɔnɔna na bi an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn parce que k'a sababuya kɛ mun ye n'i ko commerçant i ko nafa i ko tɔnɔ mais ka jɛ i ka nafa n'i ka tɔnɔ kɔ k'a fɔ ko ne badenw bɛ sɛgɛn kɔnɔ ko ne bɛ n yɛrɛ jɛ nin kama bi donc a kun tɛ ɲɛ cogo si ma n'an ma ye kɛnɛ in kan k'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ɲɛna hali bi u ka dɔ fara cɛsiri kan pour que an ka sugu kɔnɔ marchandise dɔ kana fara a prix kan jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na. an balɔnna k'a fɔ nin tun ye Jamil Bitar kan ye a fɔra cogo min na jamana in nɔgɔya ni a basigi o tɛ sɔrɔ n'an bɛɛ man tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ala k'o hakili sabati n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ kulu dɔ ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ fɛɛrɛ balile tigɛ buna adamadenw ka se k'i ka dɔn k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛ suma sariyako yɛrɛ o nasira fɛ musolakaw ka wulikɛjɔba kɛ ka se ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na u ka hakɛw bɛ se ka bila minɛ kɔnɔ na cogo min na o ye faraɲɔgɔnba in sababu ye a kumatigi ye maa min ye n'i y'a sɔrɔ n y'a ɲɛmaa ye an balɔnna k'a fɔ Agibu Bɔrɛ don ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. jamana bɛ degun dɔ kɔnɔ a ma daminɛ bi a bɛ san 10 bɔ mais o kɔfɛ a bɛ fɔ min ma ko embargo ani CEDEAO ka sanction olu nana fara degun min b'an ka kɔrɔlen donc o degun a kɔlɔlɔ juguyara kosɛbɛ musolakaw ka hakɛw ma o kama an ye thème choisi bi pour que ka hakili jagabɔ kɛ min bɛ se ka to faamaw u b'u ɲɛsin ka dɔ bɔ kɔlɔlɔ la musolakaw kan ani jamanaden bɛɛ kan mais laɲiniba yɛrɛ ye min ye mun de bɛ se ka kɛ pour que ni ɲangata in yɛrɛ bɛ se ka ta ka bɔ jamana bɛɛ kan cogo min na dugu tɛ se ka jɔ ni musow tɛ ni musow ka hakɛw tɛ donc an ka ɲɛsin hali bi musow ka hakɛw tɔpɔtɔli ma kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ k'a fɔ sugu la feerefɛnw bɛɛ dagɛlɛyalen don k'a fɔ musow olu de caman bɛ commerce min kɛ ka boloyɛlɛmaw kɛ pour que ka duw dɛmɛ kosɛbɛ donc embargo in a bɛna ni kɔlɔlɔ caman ye min bɛ dankari o hakɛ ninnu na donc o kama vraiment k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ hali bi u k'u cɛsiri pour que kumaɲɔgɔnya bɛ se ka na an ni an kɛrɛfɛ jamanaw cɛ cogo min pour que ɲangata min b'an ka jamana kan ka se ka wuli ka bɔ an kan bɛɛ ka lafiya musow ka lafiya kɛrɛnkɛrɛnnenya la. an balɔnna k'a fɔ Agibu Bɔrɛ ni tun y'ale kan ye kuma kolomara tɛ dɛrɛ gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ na bi u bɛ se ka wuli ka bɔ an sen na cogo min na sango an balakaw ka se ka nɔgɔya da ɲɛsin olu ma o y'a kunba di ala ka kɛ ten n'an bɔra ye Musa Mara ye parti politique bɛ wele ko yɛlɛma an balɔnna k'a fɔ ale tun bɛ taama min n'o taara n'a ye kitakaw fɛ o sen fɛ a kunbɛra mais an balɔnna k'a fɔ fɛn tun bɛ taama min hukumu kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛ dɔw ka se k'o baaraw kɛ fo ka taa kow kɛ ɲɛnajɛ ye ka ndolatanw olu bɛɛ lajɛlen baaraw bɔ a senkɔrɔ k'olu bɛɛ bɔ a sen fɛ o sen fɛ Musa Mara ye kuma min fɔ ye o filɛ. Kita ye an baara de an bɛ bɔ kita de donc fɛn fɛn bɛ kita kun kan o ye anw ka hakilina ye o ye an ka laɲini ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa dilanni sira fɛ n'an ye parti ye ka sira ta sira min ye dilanni sira ye kita kɔnɔna la an tɛ se ka to kɔ o ko la o de la an y'a ɲini ka na bi ka na parti dɛmɛ baara ɲuman damadɔ la parti ye baara min bila sen kan kita jama la n'a b'a yira fɛnɛ vraiment parti bɛ sira kan sira min ye sira ɲumanba ye a baara fɔlɔ ye min ye o ye ka yelen di dugu kɔnɔna la n'i ko yelen i ko a bɛ mɔgɔw tanga ka taa fɛn caman ma parce que dibidibini o de bɛ tiɲɛni siraw dayɛlɛ tiɲɛnibaw caman ye donc ni carré kɔnɔnaw ni quartier kɔnɔnaw éclairera ka yelen k'a kɔnɔ a b'a to mɔgɔw bɛ tanga fɛn caman ma bon donc o ye baara ɲuman ye o ye hakilina ɲuman ye
an nana ka na min dɛmɛ a baara ɲuman filanan ye min ye o y'an ni Togoto ka commune jɛɲɔgɔnya ye Togoto maire n'o ye Fatu ye ale yɛrɛ ye sira min ta commune kɔnɔ o ye belebele ne taara Togoto siɲɛ damadɔ n y'a ye donc parti y'a ye k'a fɔ k'a b'a dɛmɛ ka Togoto musow dɛmɛ o ye ka ɲɔsi machine ɲini ka di olu ma a bɛ kɛ sababu ye ka musow ka dɔ b'u ka degun na mais a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ ka na ni sɔrɔ dɔw ye kin kɔnɔna la min bɛ se ka ɲɛ kin dilanni ma donc parti y'o baara min bila sen kan an nana o fɛnɛ sɛbɛntiya a laban ye min ye an bɛ min yɛrɛ kɛnɛ kan n'o ye balontan ye an bɛɛ b'a dɔn balontan jɔyɔrɔ ye min ye jamana in kɔnɔ donc ka donfɛn ani ballon k'o di kita quartier kelen bɛɛ ka équipe ma quartier 17 o ye baara ɲumanba ye baara min ne yɛrɛ tun ma deli k'a mɛn fɔlɔ dugu in kɔnɔna la donc parti y'o sira min ta ani parti dɛmɛbagaw an tɛ se ka to ko la quoi an bɛna kun accompagner an bɛ dugawu k'u ye bon an b'a fɔ fɛnɛ ni Ala sɔnna don n'a nataw la an bɛ continuer o sira kan nin sira ɲumanw de dayɛlɛnnen parti yɛrɛ sira ɲuman min kan o kɔrɔ kɔni an bɛ continuer o sira de kan parti ɲɛmaaw bɛɛ filɛ bɛɛ b'i seko k'a la pour que dugu ka yiriwa ni jamana ka yiriwa parti ka k'a sababu dɔ n y'a fɔ kuma fɛnɛ kɔnɔ n ko parti mago tɛ k'a fɔ k'a bɛ kɛ ministre ye ou bien a bɛ kɛ député ka baara kɛ o kɔnɔna la an bɛ baara kɛ ka sɔrɔ an tɛ ɲɛmaaya foyi la parce que an ye fasoden an b'a dɔn faso ka juru de b'an na quoi ni faso ka juru b'i la e bɛ se ka se o juru sara i b'o kɛ i tɛ ɲɛmaaya ma kɔnɔ k'o juru sarali daminɛ donc yɛlɛma b'o sira min kan alhamdulilah an bɛ dugawu kɛ parti ye n b'a fɔ halisa Ala ka sankɔrɔta Ala ka barika don a ka kɛta la a n'a ka fɔtaw la jamana fɛnɛ Ala ka basigi Ala k'an bɛn a ɲɔgɔn ma an baladan ka fɔ ni tun ye Musa Mara ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na wulikɛjɔ ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin maaw ma o y'a kunba de n'an k'i labɛn o bɛ su se kaburu dɔ la n'an bɛɛ jɛra ni ka jama y'a daji tu kan i bɛ ɲɛgɛn o y'a kunba de Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an baladan ka fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ bana dɔ bɛ yen bana min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ko masa fiɲɛ e ka dɔn k'o kɔni ye bana ye bana min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ yɛlɛma nka bana in yɛrɛ furakɛli kɔni e ka da ka gɛlɛn kosɛbɛ min ye docteur min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Lamini na ale b'a ɲɛfɔ an ye nin baara minnu bɛ sen na wulikɛjɔ jumɛn de kan ka k'a ko kama an ka professeur Lamini lamɛn. Komi ni a bana in dɔlen t'an fɛ yan kosɛbɛ mɔgɔ caman b'a fɔ ko ɲɛ tension bon minnu yɛrɛ b'a dɔn kosɛbɛ an y'o mɛn yɔrɔ dɔ la an ka taramɔw fɛ Mali kɔnɔ dɔw b'a fɔ ko masa fiye bana min don a tɛ fantan to a tɛ faman to faamaw yɛrɛ ka ca an yɛrɛ fɛ yan bana ye fantan bana ye fantan bana tɛ dɛ ne bɛ faama caman de dɔn bana min na mais o ni fantanw ka différence ye min ye faamaw wari b'u bolo k'o yɛrɛ furakɛ o fura minnu sɔngɔ ka gɛlɛn n'olu ka ɲi bana in ma u bɛ se k'o san fana caman bɛ yen faama caman bɛ yen o janbo yɛrɛ ka bana o dun ti an balima caman taabolo ye caman b'a fɔ an y'a da Ala kan an yɛrɛ ka karamɔgɔ ko ten Ala ko n'a ye min fɔ i k'a kɛ fɔlɔ i ka sɔrɔ ka d'ale kan mais an kɔni fɛ bana in fasa bana de don fasa min ɲɛ ni kunkolo tugu ɲɔgɔn na ni bana in y'o sɔrɔ dɔrɔn a bɛ fɔ o de ma ko glaucome a bɛ se ka tension bila i la dɔw yɛrɛ bɛ ɲɛ tension tigɛ fura de bɛ kɛ fo Ala ka taa a ka weleli la a bɛ dɔn dɔgɔtɔrɔ de fɛ e yɛrɛ min ye banabaatɔ e tɛ se ka dɔn ko glaucome bɛ n na fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ se k'i lasɔm n'a b'i bangebaga la ou bien a b'i kɔrɔ la ou bien a b'i dɔgɔ la komi a fɔra ko bana in du bana don a bɛ yɛlɛmɛ donc n'o bɛ dɔ la i bɛ se ka fɔ i tun yɛrɛ ka taa lajɛ a ka ca Ala fɛ n'a b'i la dɔgɔtɔrɔ b'a f'i ye n'a t'i la a b'o fana f'i ye sababu fanba o ye du kɔnɔ bana yɔrɔ mɔgɔ t'i ka dumɔgɔw choisi dɛ a bɛ se ka k'i wolo ba la a bɛ se ka k'i wolo fa la n'a fɛ olu bɛ se ka d'i ma bana caman bɛ fɛ bon a bɛ se ka kɛ fana ni ɲɛ bana wɛrɛ bɛ mun bɛ se ka di mɔgɔ ma a bɛ se ka kɛ n'i ye choc kɛ fɛn dɔ k'i gosi ɲɛ la o bɛ se ka tension bila ɲɛ la o bɛ se ka bana in las'i ma ou bien i bɛ se ka kɔlɔlɔ sɔrɔ ɲɛ yɛrɛ la fana min bɛ se ka tension bila a la a laban bɛ kɛ glaucome mais a fanba yɛrɛ kɔni ye du bana mais Bamako kɔnɔ an ye baara dɔ kɛ ka hakɛ dɔ dɔn Bamako kɔnɔ mɔgɔ minnu si bɛ taa san 30 ka yɛlɛ an ka jatew y'a yɛrɛ k'a fɔ 100 sara da la a bɛ mɔgɔ 4 ani dɔɔnin de la Bamako kɔnɔ ka taa mɔgɔ minnu si bɛ taa san 30 ka yɛlɛ bon a kunbɛli kɔni n b'a daminɛ o ka gɛlɛn kunbɛli fɔlɔ ye i ka kɔngɔ t'i yɛrɛ lajɛ n'a dɔɔnin la i bɛ kɔngɔ furakɛ a ka ca Ala fɛ i bɛ ka adamadenya kɛ ni ɲɛ ye mais min y'a furakɛli ye o bɛ kɛ i ni dɔgɔtɔrɔ de fɛ ɲɛ furakɛ dɔgɔtɔrɔ bana min don a bɛ se ka opérer waati dɔ bɛ yen a bɛ se ka opérer mais dɔgɔtɔrɔ de bɛ se k'o waati f'i ɲɛna a n'o lahala f'i ye a bɛ se ka kɛ fana bana in fɛn dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ laser o bɛ se ka k'a la an bɛɛ bɛ min dɔn a la n'o ye fura tɔndita ye o de y'a labɛn o kɔnɔ o bɛ tɔndi de fɔ Ala ka taa min s'i ma a tɛ ban mais a kɔni bɛ se ka furakɛ ka kɛ hakɛ la i k'i ka diɲɛ labɔ kɛnɛ ye k'a fɔ k'a kɛnɛ la i bɛ se ka fura dɔ bila o bana tɛ. an baladan k'a fɔ ni tun ye Lamini kan ye Lamini Traoré a fɔra cogo min na bana yarabiya la Ala ka kɛlɛ ka bɔ an sen na n'an bɔra ye festival Didadi o ye festival ba ye min bɛ sigi Buguni a laadaw tilenna an baladan k'a fɔ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na a baaraw kun jɛra kari don a kɛra bonya ni karama ye kosɛbɛ bɛɛ k'i ka nisɔndiya jira sen fɛ Anazari n'i y'a sɔrɔ o ye cakɛda min ka baara ɲɛsinnen bɛ sirabakow ni bolimafɛnkow kasarakow ka se k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen siraba takow ka se k'olu segili ka maaw kalanw na olu tun bɛ kɛnɛ kan ka hakilila jɔnjɔn di maaw ma baara in yɛrɛ yakubali la o kɛnɛ kan
min ye Jaji Sako ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ka sariyaw kɔnɔ n'an b'an ka dugutasira ninnu na an kan ka ceinture don a jagoyalen de don an ka ceinture don et puis hali sariya kɔfɛ n'i ye ceinture don e yɛrɛ bɛ n'a ye k'a fɔ ko i mobili girin ka frein minɛ aw bɛ taa de parce que fosi tɛ yen k'i minɛ ka taa kɔfɛ voilà ceinture nafa y'o de ko a ka d'u ye k'an k'u dɛmɛ festival nin bɛna kɛ mɔgɔw bɛna caya siraw kan donc an ka se ka na u kɛrɛfɛ minnu bɛ boli sira kan ka taa ka b'u ka dugu la ka taa Buguni festival sababuya la pour que n'olu bɛ se ka Sikaso Buguni Yanfolila Buguni an ka équipe bɔra bɛɛ kɔnɔ u ka sira sariyaw bato u ka boliko ɲumanw adopter et puis gouvernement ye mesure minnu fana ta k'u hakili jigin olu la halisa parce que code ye fɛn caman fɔ mototigiw ka casque don donc casque don o bɛ ka lakuraya an anazɛri an tɛ ka bɔ sira kan n'an ni gendarmew ma na ou bien n'an bɛ dugu kɔnɔna na n'an ni polisiw ma kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ni gendarmew y'a ye k'a fɔ ko sira sariya dɔ bɛ yen e m'o bato mobili papier ta fanfɛla la ou bien e yɛrɛ ka kɛcogo fanfɛla la donc ni m'o bato i bɛ ɲangi de donc ni ɲangina fana i b'o wari de sara donc kan an bɛ barika da Ala ye parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan bɛɛ ma segin so fɔlɔ mais an bɛ yɔrɔ min na sisan ka bɔ Bamako ka na Buguni ka bɔ Sikaso ka na Buguni an b'a dɔn k'a fɔ ko accident ma kɛ a sira ninnu kan. An b'a dɔn k'a fɔ nin tun ye Jaji Sako ni tun y'ale kan ye o hukumu kelen kɔnɔna na maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu taara festival in na dɔw b'u ka tila di ɲinɛ festival kan an k'u lamɛn. Moi je pense que ni ɲɛnajɛ sugu b'a yira de comme quoi juguw la olu bɛ k'a kɛ k'u ye silamɛw Mali ye pays laïque de d'abord ni événement ninnu de b'a yira comme quoi valeur bɛ Mali la donc ni événement ninnu ka ɲi a ma k'a yira juguw la k'an tɛ siran wa k'an fana b'an ka jamana de kɔnɔ. Kabini a daminɛna fo ka na se bi ma san o san dɔ de bɛ fara kan san o san dɔ bɛ fara yanga kan san o san a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ Buguni dɔn ka taa fɛ. Festival Didadi a ka di trop Ala ka yiriwa ka tɛmɛ ni bɛɛ lajɛlen kan a kɛ kun ye ka ɲɛnafin bɔ Buguni ka bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛnafin bɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen na ka artistes lakodɔn donc an bɛ dugawu de k'Ala ka bɛɛ fara. Buguni festival a diyara mɔgɔ ye puis fana san kɔnɔ siɲɛ kelen don jama bɔra a ye mɔgɔw la motiver écoute bon ne yɛrɛ bɛ mun fɔ Seydou Kulibali ye halisa a ka dɔ fara a ka baara taabolo kan. An b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye dɔw kan ye o ko in senfɛ min ye festival in yɛrɛ ɲɛmaa ye n'i y'a sɔrɔ ye Seydou Kulibali ale yɛrɛ baara in kɛra cogo jumɛn de la ɲinɛta in an ka lamɛn. An y'an ka thème ko ka ɲina an ye denmisɛn dɔw ta o la k'u former dɔw bɛ yan u bɛ phototaw ni cinémankɛw kɛ sɔn mais an ye CNCM na ka bɔ Bamakɔ ka na u kalan filimuw tourner cogo la o kun ye mun ye pour ka denmisɛnw degi kɛ yɛrɛ la de telle manière que don bɛ se hali ni minnu b'a domaine kɔnɔ u ka se ka taabolo ɲuman ta u ka baara ka se ka nafa la don cogo min. An b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye ɲɛmaa Seydou Kulibali tun y'a kan ye a yirala k'a fɔ ɲinɛta in kɔni k'a kɛra bonya ni karama ye k'a sɔrɔ o n'a ta bɛ jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ na ka se ka wulikajɔw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn faamuyaw Buguni festival e kɛra ɲinɛta ye k'a kɛra fɛn ye fɛn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ jamana ɲɛta kow dama dama de kɛnɛ olu sigira kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin n'a ɲɔgɔnna caya kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ mara in kɔnɔ na sango gɛlɛya minnu b'an sen na u bɛ se ka ban cogo min na n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔ kan na Julajɛ Jakite mun b'e bolo bi. Karamɔgɔ Ase an bɛ taa Burkina Faso. Kunasin kulu marifatigi dɔw ye walejugu ta ka arbendakaw sɛgɛrɛ Burkina kɔlɔnyan fan fɛ o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 7 bɔnɛ u ni na minnu bɛ tali kɛ arbendaka 3 ani minnu donna sɔrɔsiya la a janya yɛrɛ kama walasa k'u faso dɛmɛ n'an k'u ma ko volontaire o mɔgɔ 4 bɔnɛna u ni na ka sangani ni walejugu ninnu ye Burkina sɔrɔsi minnu bɛ sɛgɛlafiɲɛbɔ la n'u bɛ wele ko retraitew Burkina fanga furancɛ fanga ɲɛmaa y'a ɲini olu fɛ k'u kana fara sɔrɔsi tɔw kan ka jihadisiw kɛlɛ o kɔfɛ an bɛ taa Senegalikaw fɛ yen ka sanga ni MFDC banbagaciw ka walejugukɛ ye Casamance Senegalikaw fɛ yen yen ka caman bɛ k'u yɛrɛ ɲini ka bɔ Casamance ni ka don Gambikaw fɛ yen nka kabi dimanche tɛmɛlen Senegal sɔrɔsiw ye lakana sabatili baaraw daminɛ Casamance walasa ka banbagaciw gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔ o kɔfɛ an bɛ taa Bɛnɛkaw fɛ yen Faransi jamana tun ye Faransi ani Sahel jamana ni ɲɔgɔn cɛ ciden Frédéric Botem ci tile kelen tagama la Bɛnɛkaw fɛ yen walasa a ka taa sigi k'a fɔ kɛ ni Bɛnɛ lakana ko ɲɛnabɔbagaw ye ani ka jateminɛ dɔw kɛ lakana bɛ se ka sabati Bɛnɛkaw fɛ yen cogo min na u ka se k'o ɲɛɲini. An bɛ laban ka na Centrafrique. Banbagaci ɲɛmaa min bɛ wele ko Maxime Mokom n'a nɔ minɛlen tun bɛ CPI fɛ n'o ye diɲɛ ɲangilikɛsoba ye ka sababu kɛ a ye walejugu min ni kɛlɛjugu min ta Centrafrique sɛgɛrɛ san 2000 san 13 ani san 2000 san 14 waatiw la a bɔtɔla Chad u y'a minɛ ni ka bila CPI ka bolo kan lundi tɛmɛlen
karamɔgɔ ase nin bɛ dan sigi an ka bi kɔkan kunnafoni na. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala la bɛnɲɔgɔnya ala ka lafiya ka se ka kolosuma k'o don diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn dɔgɔfɛrɛ tɛmɛnen na n'a ye kunnafoni di an kanuba caman ma jamana kɔnɔna na ko kana bɛɛ la ka yira k'a fɔ k'a fɔra k'Ablaye Kulubali dɔ minɛna ma caman y'an wele an y'o kunnafoni d'aw ma o kɔfɛ Masa Rahamani ka wele sera an cakɛɲɔgɔn dɔ ma n'i y'a sɔrɔ o fana tun ye Ablaye Kulubali min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra sibiri don an baladan k'a fɔ min kɛra maaw y'an wele fan bɛɛ fɛ maa caman yɛrɛ kun bɛ yen minnu ma da la k'a fɔ ko anw tɛ maa caman ka fɔ la fo dɔw ma sɔn an ye video kɛ o n'a ta bɛɛ maaw ye waati tɛ kelen ani maaw ka kunnafoni sɔrɔ waati kelen dɔw tilara ka wuli fo ka na an yɛrɛ ɲini k'an ye u ɲɛna an bɛ fɛn min fɔ an bɛɛ ye an kanubaw ye jamana kɔnɔ na ko kana na maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ Masa Rahamani ka wele sira ma an dɔ don an cakɛɲɔgɔn dɔ tun don Ablaye Kulubali a tun bɛɛ ka dɔn k'a fɔ M7 la a bɛ fɔ a ma ko Bulo Fama an yɛrɛ tun b'a dɔn an bɛ dugawu don k'a ye Masa Rahamani ale wele ala ka baarabara nɔgɔya ka ko to nɔgɔya an yɛrɛ ye k'aw bɛɛ fo aw bɛ yɔrɔ yɔrɔ